nam atumami ni kedifiru ye Yusuf ka dologi ye u y'a fara de kabini goyan fan de fɛ a ko i k'a dɔn k'a fɔ ko kumana Yusuf ko de y'ale ɲini a ko kuma in o bɛ wuli aw musow ka dabali de aw musow ka dabali a ka bon de kumana Yusuf a siranna Ala ɲɛ Ala bɛna sara ɲuman ye mɔgɔ o mɔgɔ ni ni ɲɔgɔn ɲi sɔrɔ ni siranna Ala ɲɛ i k'a dɔn ko Ala b'a falen ɲuman na waati bɛɛ an bɛ to ka kamalen dɔ tun bɛ Fas Maroko jamana kan kosɛbɛ na kamalen a cɛsirilen tun bɛ kalan na kosɛbɛ an bɛ to k'ale ka masala bɔ yan nɔ ka kamalen to fɛn ka kalan na a b'a kalan tan ni fila fili la lanba de sigilen tun b'a kɔrɔ o y'a sɔrɔ a bɛ siya ɲɛnɛ kalan na ala kɛ faama dɔ bɛ yen nɔ nafolotigiba jatigibana dɔ y'a denmuso minɛ su dugu tila ma denmuso bɛ kulo yɛrɛ min caman a bɛ kulo o cogo la o ma se ka da denmuso bolo o fura bɛ k'a la a ma se ka nɔgɔya u ye denmuso in da k'u bɛ na n'a ye karamɔgɔkɛ fɛ yen nɔ ko karamɔgɔkɛ ka a kun minɛ feere k'i ka a dugawu kɛ ala y'a kɛ u n'a sɔrɔ karamɔgɔkɛ tɛ kɛnɛda la o y'a sɔrɔ kalanden de bɛ kalan na a ka kitabu b'a bolo lanban yɛlɛ na o y'a ɲɛfɔ kalanden ye fada ta n'a ye ka dugawu kɛ shetani taara y'a shetani bana kun a taara a sina ka bɔ galama yɔrɔ bɛɛ den mɔna den y'i da de npogotigi kwalen de bon u taara n'a ye so a ma taa furakɛ bana wulila u nana n'a ye dugawu kɛra a kɛnɛyara a ma taa furakɛ bana wulila u nana n'a ye ko nin bɛ cogo min ko anw tɛ se ka nin da ka sagi ɲɛ su in na su kɔrɔ komi e ka dilan filɛ nin mɔgɔ t'a kan a ka da yan sen kelen an bɛ taa sini sɔgɔma an bɛna nɔfɛ a ka sin ka da yan sen kelen bon a dara ye sinɔgɔ ye npogotiginin ta npogotiginin ye mɔgɔ dafalen de ye a yelen cɛ ka ɲi kojugu bon ka ngorondɔkan dɔ bɔra kalanden bɛ ja sɛtanɛ bɛ ka baara de kɛ kalanden bɛ kitabu fili la manganin bɔlen kalanden y'a kunkolo kɔrɔta ka ɲɛ jɔ npogotigi na a y'a sɔrɔ fini bɔra a la a farikolo nɛɛma n'a lafiya bɛ cogo min vraiment a jatigɛra a jatigilen a ko est-ce que ne tɛ dɔɔnin da a hamina a ni bɛ k'a sama ko a ka da vraiment a ko a b'a ni bali cogo o cogo ni ma sɔn a sina k'a bolo da lanban sanfɛla la a y'a bolo da kitabu kalan to yen k'a bolo da lanban sanfɛla la tasuma y'a jeni ka jeni a ma bɔ a la jaa npogotigi in dalen bɛ k'a filɛ bolo in jenina fo ka a ja a ma bɔ a la awa dugu jɛlen u nana nɔfɛ fa ko yali fari bɛ cogo da ko ale nɔgɔra ko nka an ye den ko an ye kamalen ko an y'an tɔɲɔ de ko mun na ko ne y'a bolo la lanban kan a y'a jɛna bana ka bɔ a kan fo ne ka ne ka bɔ o de ye ne ɲinɛ ka bana ko fa y'a faamu fa nana karamɔgɔ fɛ yen nɔ a ko karamɔgɔ ma ko bana dɔ ye ne den minɛ sɔrɔ ne nana ye min sɔrɔ yen nɔ i ka kalanden ye dugawu kɛ kɛnɛyara an taara n'a ye a wulila fo sen 3 an seginna ka na an ko a kana si i ka kalanden fɛ yen nɔ nana si kalanden fɛ yen nɔ bon tiɲɛ yɛrɛ la ne y'a kanu k'a di kalanden ma parce que kalanden awa an ye tɔɔrɔ se a ma karamɔgɔ ko yɛrɛ kalanden ɲuman ye don bon ma kuma ko kalanden ɲuman ye don ko yala jɔn ye dugawu kɛ den ye suro ma kuma min kɛ fa ko e k'a fɔ kalanden ye ko bɛɛ k'i bolo bɔ bari mɔgɔ min don a bolo jɛnnen don lanban y'a bolo jɛn bɛɛ y'i bolo bɔ ale ma sɔn k'a bolo bɔ a kalanden ɲɔgɔn y'o sinna k'a bolo sama ka bɔ k'a bila karamɔgɔ y'a yɔrɔ ma ko jalen da bon ko n ye denmuso in da
aya dama furu ye den min dira ma a ye den denkɛ wolonwula ye bɛɛ ye kuranɛ durusi o ye den min sɔrɔ bɛɛ kɛra dɔnnikɛlabaw ye ala ye siran ye a foyi t'a bɔ diɲɛ daamu fitinin i b'i yɛrɛ d'a ma dɔrɔn a bɛ san ɲininka mako sa i ye awɔ a b'a wagatinin n daamu dangami a bɛ sin k'i mako sa san joli i ti kun ɲɔgɔn la bilen naam Yusuf yon e k'i yɛlɛma ka bɔ nin ma i ka yafa deli i ka junubu ye bari e kɛra filibantiw dɔ ye maa minnu kumana bamanan kɔnɔ u bɛ nin jata la quoi dɔw bɛ nin jata la ni an kɔkɔ awa denmisɛn fitinin kɔnɔ ani Firawuna ka awa kunkolo pɛngina den ani juro jiga cɛ ani Isa ani Yusuf ka nin sariya ta naam ni Ibrahim Yahya Maryam anan kuntigi Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam ani yamama mubarakul yamamati nunun be kuma na bamanan kɔnɔ ala kɛra yɛrɛ awa Allahu akbar kabira alhamdulillah kaseera subhanallah bukratan wa asila kɛra bangana do ma yofu naam masala na to naam Yusuf arana hada wastaghfiri كني كوي استغفري زليقة يا فضل يوسف قال لنا بين هذا يوسف امين نعم يوسف يو اجي لما كابن نغوما كنا فمايسا انغا نغو دابلا واستغفري نعم واستغفري muso ye ka yafa deli i ka junubu ye Zaliqa ye fana ka yafa deli i ka junubu ye mais n ko kafiri kun do a ye tiɲɛ don dɛ kafiriya tɛ o hɔrɔnya la i man ka min kɛ i tɛnɛ tiɲɛ hali kafiriw fɛ yen nɔ jɛnɛya tɛ kɛ wa ka jɛnɛya kɛ ni walimuso ye o ye fadento ye kafiri tun tɛ sɔn ba ko e faden toy aw bon o de ko sa ko yi min ga mani sagi ko nam bari e kira khatina filibandi doy filade qara niswatun fama palenu ani fama mayrunu mo ko furo barakelaw aw ko koti dogo ne ko kira enno mabbe hakili jole mi u ka yoro fe ati dogo o ko son adona kibara en cerna du gono fa be la jele fe barudaw be la jele na ne fana ka bago ide ire ga jonde alema dam da yoro toro note adun jana bulo dere wa qala niswatun musudugo fil madinati misran dugula nyibe niswatu ye muso jamade niswatu ya fam ni ko nisa o fana ye muso jamai niswatu ye muso jamai nisa o fana ye muso jamakulu ye nga min ye kabako ye mufradu to nunna mufradu to la ni yebe nana mufradu ye dɔrɔn ya ko mar'atu bon kabako wɛrɛ be no mar'atu musannatu bale fanana nga jamatal mar'atani mar'atani musukele musufla nga jamatal kawa mar'atun ito me rabula fi udani mar'atani de na kera muso jama dron ibai lugha ilma take nisawi ibe niswatu musodogo Muradul Aziz nam ay ko qala parce que fin de don jamu de don nam musodogo fil madinati misran dugula Muradul Aziz muso ubaga jonde nyini nyonya kaba nima jonga jawadire ya dusukunda tukudere kanuna ya dai
maa bɛ nin kɛ inna an kɔni b'a ye fili la n'o bangalen don hakili tiɲɛna koyi hakili bana y'a sɔrɔ koyi a ka kanu ya hakili tiɲɛ n'o tɛ maa bɛ nin kɛ naam tuma min ni muso in ye mɛnni kɛ dugu kɔnɔ muso ka mama kɔrɔfɔli ye a ye ci bila ka dɔrɔ o ma a ye dumuni dɔngɔmaya fɛn a y'o labɛn o ye ka bɛlɛ kɛ anvita sɔgɔma ko anvite ka fɔ a ɲɛna wale dumuni bɛ n fɛ yan nɔ bi a bɛ wele maa ma se sera ka se yan ka na nana ni manjew ye ka na ni awa muru dadumaniw ye ka na ni kunkɔrɔdɔnnaw ye ka bɛɛ ka sigiyɔrɔ d'i ma a b'u dɔngɔmɛya kunkɔrɔdɔnna ninnu kan a bɛ sɔrɔ ka awa manje ninnu n'i ye dɔɔnin tigɛ i bɛ muru kɛ ka awa a don i da la dɔɔnin bɛɛ ka muru b'a bolo naam a ye o kelen-kelenna bɛɛ lajɛlen sɔn kaminɛw la muru la ka na ni fɔta ye u ka lu ka fɔta ye komi na surakaw ka salon u ka salon dilanlen b'o cogoya de la bɛɛ sigiyɔrɔ bɛɛ lafiyalen b'i sigiyɔrɔ la bɛɛ ka kueri n'i ka muru b'i bolo ani ka awa tasa naam i ka planton ye naam o kumana a ye bɛɛ ka muru d'a ma ka bɛɛ ka sabu bɛɛ kelen ko k'i sigiyɔrɔ sɔrɔ o bɛ baro dumanw na baro jalen dumuniw daminɛna i y'a faamu a y'a sɔrɔ Yusufu bɛ kɔnɔna na dɔw ko a parilen kun don dɔw yɛrɛ ko ayi k'a tun bɛ bɔgɔbaara yɛrɛ de la o kumana hakiliw bi ka min soin o ye Yusufu de ye bon sisan ale sina k'i kan kɔrɔta Yusufu ni ma f'i kana wa i kana nin ta kana wa i tɛna mɔgɔw bɛ fili dumuni na i tɛna tɛgɛkoji d'u ma i tɛna nin fɛn d'u ma ka sin k'a wele k'a bila ci dɔ la quoi naam a ko Yusufu ma e ka bɔ o kan Yusufu na nin ɲɛnabɔ Yusufu tɔgɔ fɔlen Yusufu ye laminɛni kɛ a ye laminɛni kɛ yɔrɔ min a ye hakɛ min ta u dusukun na o dan tɛmɛra u jatigɛra u bɛɛ sina k'u ɲɛ boso Yusufu kumakan bɔra yɔrɔ min ani laminɛni kan bɔra yɔrɔ min bɛɛ ye ɲɛ boso yɔrɔ la ni min ɲɛ dara kan o bɛ ɲinɛ a yɛrɛ kɔ o b'a fɔ a bɛ jiriden tigɛ ni kekuya ye ja a bɛ k'a bolokomi de tigɛ joli bɔ fan bɛɛ kɛra joli ye o m'a dɔn o de kosɔn dɔnnikɛlaw ko ala b'a fɔ waati min ko ya ayatuha nafsul mutma'innatu irji'i ila rabbik limana jɔn k'a ni bɛ bɔ waati min k'a tɛ bɔ a kalama tiɲɛ don dɛ bari ni ala ye arijana heraw ni arijana hurum lu ayinu jira i la i ni bɛ bɔ i tɛ bɔ a kalama voilà tɛ bɔ a kalama bari nun ngolow tigɛra k'a bɛɛ kɛ joli ye nka joliw kirinen don ni kanu ye o m'a dɔn naam tuma min arayinahu tuma min n'o ye Yusufu ye u y'a ka kow bonya kojugu a bɛ hakɛ la u y'a bila o sanfɛ waqata'na aydiyahunna u y'u bolow tigɛ ni muru ye ka sɔrɔ u ma tɔɔrɔ dɔn o ko jɔnkala sa seniyali bɛ ala ye a kɔrɔ de ko jɔnkala ni bɛ mɔgɔ min bolo ni jarabila la jɔnkala an ɲi ka tiɲɛ sagi ma bari ni y'a lajɛ nin kamalen ma kɛ maaninfin de nin ma kɛ fɛnw ye ko malika de hali n'a kɛra malika min ye malika ɲumanba fana a ye adamaden tɛ se ka nin wolo kabini ala y'an d'a ma ni ɲɔgɔn ye anw ɲɛna mɔgɔ gansan dɔ ten nɔ jaa malika dennin de b'ale bolo o de kosɔn ko ala ko k'u ye a ko bonya quoi ne y'a bɔ a ka adamadenya yɛrɛ la k'a kɛ malika den ye a ma bonya ka ko ma naam
نعم هكذا قالت ذلقكو فذلكن الذي أو كأودي فيني لمدنني ناوين جلقي على نيادمون كما نيمرو دوما بولو تيغلين دوري عند فراني ناوي كوجن نيغي بولو ما تيغي جلي برامي أني بولو تيغلين نغا أتور توروتال نام ولو أدرودته غامنا كجوجو نيغون يا أنمي نينيندي النفس كما يركم واستعصما atangana abana tiɲɛ la a ma sɔn a ma miile ka na ngani man bolo tigɛ dɛ wala ye lamɛn falima wallahi n'a ma fɛn baara ni ne b'a yamaruya n'o ye o bɛna laban k'a don kaso la a bɛna laban ka kɛ maa dɔgɔyalen dɔ ye sabu ne mana min fɔ n cɛ di ban o ma muso in cɛ tun b'a ka mara de kɔnɔ n'a ye min fɔ a ye dɔrɔn a bɛ sɔn cɛbakɔrɔ caman fana b'o cogo la koyi muso mana min fɔ hali n'a y'a sɔrɔ tiɲɛ tɛ o bɛ sɔn naam qaala yusuf ko nin ko bɛ ɲɛ min ma ne ma yaa ne ma kaso de kanalen do kana ne ma ka tɛmɛ fɛn kan n'o bɛ kan wele ka dɔrɔn ma kaso man ɲi dɛ ne ma min ko kaso ka ɲi kaso man ɲi nga kaso ye fila de kaso min man ɲi o ye de ka don kaso la k'a sɔrɔ i y'a don kun kɛ i ye ko kɛbali kɛ min ye lebu ye min ye gasi ye min ye malayako ye o y'a jira e man ka balo maaw ni ɲɔgɔn cɛ o kan ka a fusiri e ka jama sigi la mɔgɔ dɔw bɛ yen o man ɲi jama la donc o bɛ taa e bila kaso la yalasa maaw na kisi i tɔɔrɔ ma walima o n'a ɲɔgɔnna o kaso ninnu olu man ɲi nka ni kaso min kɛra e ma kojugu kɛ nkalon de dar'i la u bagar'i ma de i ni ala bɛ ɲɔgɔn fɛ ne y'a kɛra bɛ ɲɔgɔn fɛ o kaso ninnu olu tɛ kaso jugu ye ayi o de kosɔn n'a fɔra ko sɔn hamalam k'u donna kaso la olu ka kaso in ka ɲi dɛ nga maajugu dɔ ni yɛrɛ suma n'olu ye ko ni ne donna kaso la sɔn hamalam yɛrɛ donna kaso la a ye nkalon tigɛ dɛ parce que e kaso don kun de kɛ o ni e de e kaso don i ye ko kɛbali kɛ e donna kaso la o ni sɔn natɔ tɛ kelen ye dɛ naam yusuf ye ala minɛ ko ni awa a filɛ ka nɔrɔ ni kaso ko kuma min na an ka ala minɛ n'o ye sigi ni e m'u ka dabali yɛlɛma kaba ne ma ne bɛ laban ka miile ka dɔrɔn ma n bɛ laban ka kɛ tilibantiw dɔ ye ne junubikɛlaw ye tiɲɛ yɛrɛ la nin ko in a nɛgɛ bɔra quoi n'i taara yɔrɔ min dɔrɔn olu bɛ taa nɔrɔ i la ko e yɛrɛ tɛ se ka sɛbɛ ko yɛrɛ kɛ bilen musow bɛ taa i ka ko bɛɛ ɲɛma nɔgɔ i bolo ko dilanko kibaruya vraiment n'a ma lajɛ ka nin fusiri nin ko la hali n'a bɛ kɛ ne ka kaso la don de ye o ka fisa ni Yusufu y'o décision ta a ye tiɲɛ fɔ naam bon a kuma ninnu don o don a b'i tulo la don o don a b'i kɛrɛfɛ ni i m'i cogo dɔn don dɔ i bɛ bila a jan kɔnɔ a jan dɔw bɛ yen i bɛ bila a kɔnɔ ka sɔrɔ i ma sigi n'a ye a ka kuma in kɔrɔ o de ye nam fastajaba lahu rabbuhu yusuf ma jaabili kɛ lahu aye a ka duwawu la ala ye muso ka dabali yɛlɛma ka bɔ yusuf ma i k'a dɔn ko ala ale ye tigitigi ale de ye kumakanw mɛnniba ye ale de ye baaraw dɔnbaga ye ka segin a bangena dugulamɔgɔw ye fɛn tɛmɛnen ko ye damansen minnu b'a jira ko yusufu ma kojugu kisɛ kelen kɛ ko bɛna don kaso la fo ka se waati dɔ ma k'a bɛ don kaso la talanzuli yalalamu izi kunta musqimi wa in takhtabirni fa hiya indi sanayu tahakkam bima tahwahu فيا فإنني فقير لسلطاني لمحبات الطايو
mado bunne bunil farka do lewa ago tala zulla allah alam toro bi jale toro kaso toro de ngani ale bi soro toro inela ala bi soro odela abi jale ya ko ala ka kiri ale la ni fe min gade ala e parce que ale hata gilembe ala ka kanuna wati bela jelena nam wadala fatayani kamalen fila dona kafara yusuf kan kasola adona kasola minge aya zoro kasobon nogolendo be dekuraselindo be kelelendo fonya be bela jelena nyonje dusu chenedo adona kasola be ka yele miseninge ayre yelen chekanyi ma wasaledo kabakodo koy alaga jonyuma libero yoro kay aya adon kamina dondo folo akoma sera yoro nogolen abika nyamaunche akoma sera mafifo moyde abika nyamaunche nimingo ko bara minge dara biko ngo barake o mi nazuru sika koronai abika mo bonya abika ko binata ko ibrahim abana baraka na anade ko ma sebede bon ko ko fikr ne ko fikr de bolo aturateno akoko ka kaso nyamaunche ko gache o ya tarani ni garden fe ko be nyamaunje o nyamam be frano ka beje ka kaso bonje ya ka senea kelebe mo no yonche kelemba mo do be no ya me mo man ke chuko e ba so jugubila ma jugu bado be kaso la ino o maso ngo fara jama kane ale ba dama yoro dala kaso ina o dimine mbade ko mi yusuf ko ala yo malo no to tonno bela jelen ko mika bonya anu bebena u jara ndem sen flangu ye fama ka jidla na ka awadum dilay lukum be kaso boyna enno tagan sakin gonna na sa uluna do aka nam araduhuma odola gelengo inniya no jidila nyo sarhamme inniya ne araniya ne benyere asru khamran bedlo bisi ne benyere balaka dlobisi wa qala al-akharu dengo inniya ne araniya ne benyere amin qubuzan me mburu doni faqarasi ngolo zambe takulu tayru kono biga dumuninge kaminola bina egaun gibaruya na koroye ambe ne mangela udo kami nanaye bendo ani nyonche e maunya maria kuka munyu ko sabali mana kamini nana biga nyamara ni nyumandronde e ka kuma kanyi masake ayasro do modu do non num flala ko ga masake jam fa sarham ani barham dumun dila ani jidila ter barham de jidila ya sarham ye dumun dila ta'amihi ism barham ya ta'am isab ta'am to barham wasma barham wala kharo dumun dila wa adu masaqi wasma sarham comme nya foy jomi sen folola saram de jidilay barham oye dumuni dilay aw bisrangaw masake ya mena fangala annage borula yusro fende dinuma ka foku ka fa wa fa ni mu posoni nga plan ko kuma fika coup d'état ngala nga amayirsi plan chano bolo jabu kera nundu na kasola bare ka sabige jiri lay ale ma songa poson do ka lola ma songa poson do lola dumun lay ne poson do ka dumunna o yenyo on jafa jidla go masagema wala dumun wala dumun lay jafa ge afo so sidinhuma nam inna jama'atan min ahli misra نعم أرادوا قتل الملك فجعلوا لهما أسوة نعم على أن يسمى الملك في الطعام والشراب قال نعم ثم إن ساقيا ندم ورجع جيد الله للمسرا جيد الله كو مسكما أو أكو كمن جله كنا دمني ندو بيده دمني تيجي أي بسوني كدمني لا
anine akunya fo ne maso dumun la fana nyina jidila person ke jilade akono don kana jiyere fana mi sawanga bengando ako bo beki tami jidila ka jimi dumun la ka dumun dum jidla tami no memed lodla ni erze la ka loye ayami ama fo gala dumun dlay mun ko mina dum ku ita dure amaso wiya ke chugo amaso wiya di muma wulu doma fenyalama doma jaguma nya adun jaguma insara nam qala yusuf go يأتيكم طعام دمنتنا أو فلما تذقاني نوبي أو كرسكولا إلا نبأتكما فنك أو فلا كباريا بتاويله ناكرو كنما قبل أن يأتيكما ينافلكنا أو ما ذلكما أو فلكو مما وبالفندي علمني ربي ننما إلا دنيا ولا إني ne تركت ملة قوم ne modo ka dina toye لا يؤمنون ma minun deli manaya بالله ne alai وهم ala ma tigila mo بالآخرة illarai هم ulu tigi de godo Kafirun. kafiru do be ala mina gabban lahara ko ma ko cintala واتبعت ملة ne ma de ka dina mina wattaba'tu millata abaya ne fauka dina de batu إبراهيم ne ala ma min gersege ye fa nyuman suro na bislamaya ka tabulu nyumanga ne tugurago kana bilade aya fam ne ala ma min gersege ye fa nyuman suro ka doni suro atigi bolo o doni silsila o biga ta fala krama sallallahu alaihi wasallam ipro kande kana tulongeno wede jien lawan ko ka chade politiku do na ko la de namaraw na kalabantew do na ko la hali ala nyini baraw abinya wabile do abinya wabile do ni ko gobe la ga sulu ko la jogo ko mana aywa mazhab ko te ci maliki wad o ma fam na fara ko maliki ga mazhabi o gorde ko maliki fe fo ko mazhabi barake no rewu mo di fam na fara ko karsa ka mazhabi o gorde ko alebe min fo ko barabi ke no dronde ote aw wa kalama mama be maliki ka mazhab kalama ngo maliki ni bulna qasima ka kala en ko wa mi kalanga wala samu wa ngano bi fo nyongo ha maliki ka kuma beno ay bulna qasim ka kuma be mbo misala kele ndawma faman lam yajid ma'an wala mutayammaman fa arba'atu al-aqwali yuhkayna madhhaban يصلي ويقضي أكس ما قال مالك وأصباع يقضي واللداء لأشهبا ومن لم يجد ماء ولا متيمما فأربعة الأقوال يهكين مذهبا يصلي ويقضي أكس ما قال مالك وأصباع يقضي واللداء لأشهبا مالك كلا نكربو دفلن minum baka mazhabula mais ufule ka kuma nani de ni nyorola ha idara ibe kuma kono wala ma idona kasula ha ji minum be wala me be avion kono ji min be pour dire be jina jite ma ul mutlaqute jite sorofio ibse ga mi ngamme batu bara foit sekenay sab ma ul mutlaqute ko yalaw ni sel waqti yusro wala halayna ibe mundege maliki kuma be maliki yere ka kuma be maliki ko musuhairato be la hala minge kibo dake sabuni yayi musuhairato afara ko kana sali ko akunye de akasali maseka mafoya akaseni ya maseka mafoya ko de ko so sali bina ga baka ko e fana bo o hukumu kono ko sali bina ajur sara bina itisali itasara ya fam akalande ngo onanga madhabi qaida utinyo onta
bon kalanin garwa do be ko Ibn Qasim ko ale ko ni bolo ni nyima mi i ka salite ni salate ni ala ke ni yudo la kelen soro il soro ka sagi ka salika kal ihtiyat wa Ibn Qasim ka hakilla ni masala bon asbaw ko a ko ni bolo salitoy ibe salitoy ni ji sorot mami wal matamam fi sorot mami ibe soro ka jur sara ashabu ko anyma miye ay la yukallifu Allah nafsan illa wus'aha ni ko yisoro jom ibi barako chwala ibi singa taymam ka ibi singa salite anni ma taymam bari yer taymam ayanga jigi sahaba do sallate ala grama fen fuma donc bi salite no bon nin kuma nani fora maliki naga kala ni nyoje nin chama de maliki ga mazhab kono atika ko ni maliki yemi fodron ko bebi porode ko tew aw ba ko awe hadisi ko kuma mi foko ni maliki ko ale ka kuma na ne hadisi na mazima hadisi to ko maliki ka kuma maliki mazhab yiri ka qaida yiri to jiraire min bi hadisi na ibi gi poro hadisi minga wala ibi gi noro hadisi minga min bi o hadisi na lebu mini defo min bala maliki bo o de don wala kana fo gi rejo maliki jora la ko mina fo hadisi dona were de kasro se ga hadisi dona were yam il faut ega lon sira ga cha maliki hadisi ma fla ga ba tigi were rema karsa ko ala kira ko maliki biso ko fo ese ko ya wala bon obiga dina tasira jelo nyema nogo nuga naga kaw nye ko akala ngela were de ko obiga dina tasira jelo be nyema nogo ni naga kaw ne ko be mi fo ni fawsro dina tasira jele mi bolo ha ayele ma nunu jaman nan heraide ti chokola aw yele ma nu a chaman dinan heraide ibi ti chokola nam wadabatu min lada abai nem fawqa dina di batu Ibrahima nefa Ibrahima wa Ishaqa anifa Ishaqa wa Yaquba anifa Yaquba ma kana amanga lana an Yaquba la kawye an nushrika wala an Ibrahima la kawye an nushrika anga flanga fiya billahi nalai min shay'in koila anni be flanga fera angoni manga flanga fiya ai nam zalika tauhidi min fadlillah duli alaga fsaundiya de alaina anga wa alanna ani moga walakinna gaza mausen jama yashkuru de barga dalai de ya jama min yinan yoroko jama min yinan yoroko ka flanga fiya ke alsalam bolo tesalla koy ubi ka ngalonde ke ka kono fa ya fam ni ma mi ngogo bolo alakira sunna te bolo la salla bolo bi fo sali yoro mustahabu do bolo yoro ka gele salla yoro kelen pemi o su yoro de sujudi yoro o de ka gele ya fam hal oyre ni bolo blay kuna ne ma daduguma foy diga salla doni gela flati nyo fonya bolo ko la salla ya fam fitna mo non ni balaw mo non de bika aw la suka aw bla nyo na sali bola bolo go nye hay atu salati drone ay doni gela nyinga be bado hay atu salati do wala donc amanda nye anga kuma sebe ko nana aga bolo ko nun sura la ko aya inshallah donc bolo ko atanga agto dansa anga tanga chila ya sahiba isine nam ya sahiba isine ore ni fendo ni fen tigri fori adambe mustabuya ani makruya dambe ode donc abi mina mi ngoro ne yo donga babana jie bebe na bolo mina na bolo jigila ka sali jie bebe na salika ya famwa jie bebe na salika ma bana ami bla nyona munawla ha nde bla nyona wala me gelen fana fi na dona ko ni yesunai na zoro bolo jiginde sunai be ne bolo mina de sunai ne ya toy dinubo fo ite sebe kuna sunna yere fan shite no na tokun ebolo ni prevu bi bolo la ibi na atokun ebolo ma famude adoga mate quoi
mo bi nyinga sunna tolila na so ya ke dogoyama kama ngani e ga famiye de yaji sunna fansi salila o salitanam sunna ni farra ne ba nyinga difference de jumande o nyonje ni ya ala mo min Allah raduna yi na farda de tongoro est-ce que do kalama hal mi makalam berege ga ngo don sa ni ala be mo min kinya ngada lara iba so ye farda de toy ala de masi min sunnatullah wala sunna ni farra difference mi njon joyode sunna joro e iba baraj ni aki iba baraj suru ni ma ke junubu dila la fara ko fe sunna wala fe mustahabu ha so abe nafila lo abe salila abe nafila salula abe aba sunna nafila sunna na min jaga sunna min jaga toy ha nafila salu go jogola sunna joro ode nunu tekele ko islamo sapka sapani nyonje tamansen do jamakulu do ye o ba fek dron ka islamo ka sapa tien o guna no ona nyona yego no da am fari funne mbade ba anga bolo minine bolo jigila ko mina fo ngomi yirala mode dra wallahi la aw asal jida nam يا صاحب السجن ya kaso jenyon fila أرباب yala machaman متفرقون nolu charin charnendo خير odi gafsanwa أم الله wala ala de kanyi الواحد noye masa kelenye القهار noye karawali masaye ما تعبدون no bego ni bado eka ko tigi mana chaya abe nimbolo kun kalfayro chama amanya made ni ga kota kadi ala kelembe ma hakil lawre kisilembe katime donro chama ngade kada nimbatu kanibatu oto e ala kelembatu nam ما تعبدون ati foi badu من دونه namakin alai إلا أسماء kutugude سميتموها awde tugunnunda وهم aw yerewu ana faw ni ay togo fulani alism yadullu ala al-musamma ni togo fo ikambe togo fo fendo dema na fara ko togo ikambe togo fo fendo dema ni dengulo la amba togo da muna yala sa na den wele ana don den nyon che ka fanga mende na zoro ala kira karima mi tabarrukan i ba fe ki dembe to da ala kira la ja ko afika difference do den nyon che muhammadul kabiru muhammadul awsatu muhammadus saghiru donc wolu bi doni kabiru ni saghiru ni awsatu bo to fo ku nyede ka fendo ni fendo bonyogona mais to gon mana fodron yasoro musamma be nga flanga fu nunu nga togo nu musamma yere tula ay togo gwansando we togo fodron hali musamma tula digi bolosi fengelema ko de la tay ade nam أنزل الله من سلطان nam na ere giri lese ka ko kyaye o tiya kyaye nam ma anzala Allah ala majigninge بها no batule من سلطان dalu sila يدعوكم kiri make إلا لله wala kelembeude أمر ala nyamaralige ألا تعبدوا ka fa kana foi batu إلا إياه fale ala inde ذلك tauhidi الدين ode dinai الغيوم ni otlene do ولكن أكثر gasa mo الناس son jama no e kafiru e لا يعلمون luto donde يا صاحب السجن ya kaso jinyon fila أما أحدكما amma aw fila dola gelen فيسقي ربه jidi la inde godo obina bo tile sabate menego fasqi rabbahu obita amakellami خمرا lola komena wala dala akumbe erezein la ka gidlo e gadama chumi wa mala harama doin ويصلب obi bo tile sabate menego oba le siri oba dlon فتأكل الطير kono be dumunige kamina gungolola وهي الأمر barsi ali sugura
ko awa dumuni sigilen b'ale kunna ko kɔnɔ bɛ ka dun u bɛ n'i siri i dulon yiri la Yusulabu b'i dulon n'u y'i dulon kɔnɔ bɛ na i su kunkolo dugaw bɛ na jigin i kan dugaw ko k'aw ma fɛn ye dɛ an m'a ye an nana ni i kɔrɔbɔ de o de y'a lamuru Yusufu ko ye ko kiiri ko dafa ko min n'aw bɛ ka kunnafoni ɲini o la nin ko banna Yusufu ko mɔgɔ ma n'a y'a bisigiya k'a danganiya k'a bari jɔn mana fɛn danganiya cogo cogo bisigiya don k'a fɔ o tigilamɔgɔ kisi b'a don ka minnu fila la n'o ye jidilan ye e ka ne kɔfɔ i ma kɛ yɔrɔ k'a fɔ cɛ dɔ bɛ yan nɔ de kamalen dɔ bɛ kaso la yan nɔ a minɛna n donni de la o bagara a ma ka datugu a ma kaso dɔnkun foyi kɛ Shetani jidila ila ɲinɛ ko ye Yusufu ka ko foli ma a ma kɛ hakili jigin Yusufu la i k'a dɔn k'a fɔ Shetani y'a la ɲinɛ o ko dɛ dɔw b'a ko Shetani Yusufu la ɲinɛ ayi Shetani a jidila de la ɲinɛ mais Yusufu est-ce que ale ka maqama ye nin ya hasanatul abrar sayyiatul muqarrabin ka sababu dilan a ka ɲi anw ka hakila a ka ɲi kosɛbɛ est-ce que ale ka jɔyɔrɔ la ale tun man k'a to ala ma do kumana yan o la ko a tun kan k'a to ala ma ko ala y'a jalaki ko de résultat nana kɛ a mɛnna kaso la nam Yusuf mɛnna kaso la san yirikaw sababu ni 7 a y'o bɛɛ lajɛlen kɛ dɔw yɛrɛ y'a kɛ 12 nam masakɛ ko n'o ye Misra masakɛ a y'o ko Rayyan ibn Walid ne bɛ misi muso 7 ye u tulonnen dɔ 7 b'olu dun u fasalen don ani ɲɛkun 7 olu nugulen don ani dɔ wɛrɛw olu jalen don ya jamagolo a ye kunnafoni n ka yeliw la n'aw kɛra n'aw bɛ facarini kɛ sogo ye o kumana jarabu tɛmɛnen kɔ bari i k'a dɔn k'a fɔ ko ka mɛn kaso la o bɛ jarabu kelen de ni jarabu ban kuma ma se a ti ban de nka jarabu tɛ foyi tiɲɛ a la ka jɔ ɲuman ye Busiri ko de la law yamassu nudara hawnun minan nari lama khitira lin nudari salau kuna suro burisani ika san nyuma ni yaro tasmala ko tasma mi toro se sanuma ko magun de tasma do sandu tasmala ngani ya mawo ko sandu tasmala iba sor tasma te fende ke sanna ba senede ndame on ga jarabu abu senede nam tuma min ala ni wala ni Yusufu ye ka bo kasola masake Misra masake ba ay sogoye min gaba gole do ya sran ayaka awa korte bolaw lajeli kelaw awa boli moribaw ay wele no somawi ay wele ka sogo nyefu abone fendo yede nda kordon de utara kata ko tle sabadama utara kata kutu ko ba jemin lalebe ngalonga ko bisika ko nyana bo amase ka fo nyana bo tara kutu unana kam est-ce que ninte amase kana ni kuma jolen se ne mabi awa ebo kala trola masake kamana gwana nam ko adawasu ahlamin ko mata ere sengenen sogo num mela koy ko nunde sogo nyagamilewde aundu mage ni don jalawe ni sogo nyagamile ngoroye am do goronde karamo jago nu jago soma nu chiube ngangalon de kacha warñini kan
o de ka ca o de ye ko in fiɲɛ ninnu kun tɛ foyi la ni nkalon tɛ o ma se ka cɛ ka sogo jaabu f'a ye dakabana sogo don diɲɛ wuli sogo yɛrɛ don nka o ma se k'a kɔrɔ fɔ u taara munumunu ka taa kɛ dumuni ba dun ye ni fɛn e ko ko ye diinɛ ɲɛmɔgɔ ye ti fa o ko ka ca de u taara kɛ dumuni ba dun ni dakasi nɔgɔ ye foyi ma se ka ɲɛnabɔ masakɛ dun ma diɲɛ ka sogo kɔ naam masakɛ ka kuma cayalen sogo in da la ninnu n gɛɲɛnen ko ka jaabi ninnu gɛlɛn ko sogo ɲagamilen don ale dun b'a dɔn ko sogo ɲagamilen tɛ ko dɔ b'a kɔ mɔgɔ ko a bɛ bila la sa masakɛ ka maasurun a n'a ka denmisɛnw a bɛ to ka baro b'u ye o kumana ni a y'a sɔrɔ min bɛ min yɔrɔ dɔn nin hakili tɛna ka Yusufu ye mɔgɔ kɔ n'o kisira kamalen fila la kamalen fila min kisira n'a hakili jiginna waati kɔfɛ a ye miiri a ko ne jɛɲɔgɔn dumuni dilan in n k'u y'ale dulon u y'ale dulon k'ale faga k'a sɔrɔ a ɲɛ de ye dugaw sigilen ye a kunkolo la k'a sɔrɔ kamalen dɔ kun y'o fɔ ne ye k'an to kaso la o kamalen dun yɛrɛ kun ko ne ka hakili jigin ale la nka ne ɲinana min hakili jigin wa Dakara a ɲɛ b'a la kuranɛ bɛ ɲɔgɔn facari de i y'a faamu min y'a to an y'an banba fansahu shaitanu wa Dakara wala o bɛ ɲɔgɔn facari de ne ye facari to kuranɛ yɛrɛ ma a b'a bɛɛ lajɛlen ɲɛnabɔ ninnu bɛ ɲɔgɔn ye hakili jigira quoi n'i bɛ wa Dakara fana la wa Dakara de don zakaha a lugha ye zakara lugha de don ka hakili jigin wa Dakara o ye idgham de kɛ a la ka kɛ wa Dakara ye nam waadi a hakili jiginna waati tɛmɛnen kɔ kabini a bɔra kaso la a kun ɲinana ka hakili jigin a ko ne bɛ aw kibaruya n'a kɔrɔ ye a ye n ci a dan ye dɔ la ka ordre di ne ma ko n ka taa n'a ye ordre di ne ma ne bɛ taa ka taa mɔgɔ wele ka na sisan nɔ maa min n'o bɛ sogo in kɔrɔ f'aw ye wala n bɛ taa mɔgɔ ɲininka n'a b'a kɔrɔ f'aw ye a nana kaso bon na ka diɲɛ ɲini ka dɔn a ɲina ani Yusufu ka ɲɔgɔn ye ani Yusufu ɲɔgɔn ye yɔrɔ bɛɛ lajɛlen na o ye ɲɔgɔn fɔ a ko Yusufu yafa ma n ko ɲina ni ko ci telema de bɛ yan nɔ Yusufu yo y'a tiɲɛ fɔla ban kabini Ala y'i da man nkalon tigɛ e ka an kunnafoni misi muso 7 la u tilannen dɔ 7 b'olu dun u fasalen dɔ ani ɲɔkun 7 la u nugulen dɔ ani 7 wɛrɛ u jalen do a dɔw la ne n bɛ segin ka tɔrɔ mɔgɔw masakɛ n'a ka mɔgɔw ma a dɔw la olu ko n'a kɔrɔ dɔn a ko nin tɛ ko gɛlɛn ye Ala ye nin dɔnni di ne ma qala Yusuf ko kaso in na a bɛ sɛnɛ kɛ khabarun bi ma'ana al-insha a bɛ sɛnɛ kɛ o kɔrɔ a ye sɛnɛ kɛ san 7 tuguli la fɛn min n'a y'o tigɛ a y'o to a ɲɔkun na kunji nini tɛmɛni fɛn na n'a b'o dun ka segin 7 bɛ na o tɛmɛnen ko o ye san 7 gɛlɛn o ye fɛn bɛɛ lajɛlen dɔn n'a y'o kana o ye kunjinini tɛmɛni fɛn na n'a b'o mara ka segin san dɔ bɛ na 7 jala in kɔfɛ u bɛ maaw min ji la o la maaw bɛ inabu bisi erezew bisi o la masakɛ o kumana yɔgɔsu nasu
we ma mijila ngais sanji be jini ala sanji de nam imam la gausi ma we ma utlo mage na kira ma gausi we ku utlo mage ni ka gelawudi aw min al ghaisi wa matar wala jalal dini kake ghaisi ala ke ghaisi de ya kake ya we ko yu'asu min al ghaisi wa ma mijila sanjila aw na kira min al gausi we ma utlo mage nam وقال الملك مساكيكو ائتوني تمام نشيرنا نا كا سكون كان فاي akwa na ma nae gwada wele kana walamma tumami da'u rasul ni chide na Yusuf magwa ko masaki ku kikana qala ako kapote ina nebe kaso de law me marale me bolodo de kan wala ambe sebe ni pape de ni memba jira ka fo mado kasolo ni sebe ngani de jamana ka sebe ndi ma memba jira ko imado kasolo folo bari imarla yanno kodo kama mado kana toroni mado kana jarabila o te ka ko kelenyu utise ka sebe hal ni sandango kasoina utise ka sebe kido na kasolo o te kaso wala do ko so Yusuf bi ko sebe ne yini no sebe ndere ma o idana were de ibise ka bla barada bala no dana sirai ngana sebe na kido na kasola o man hal na sere mado na fara ko kaso jurubi la ibe iska kaso sebe ika gabela doro abegi makodo sa rodola nam qala Yusuf go irji sagin folo ila rabbika kade magema fasaluhu iganyininga ma balu niswati yala munde muso kalalae allati muso minu qattana aydiyahum nolu yu bolo tige inna rabbi we muruta ko bolo tige nedun dadu yu bolo nun tige kumina inna rabbi nema alimun dangelado bikaydin no gadabali qala pati kiden sagina onana nyefo masage ko yale do kasola muso yu bolo tige ko fe ale dona kasola ne kuma Afrika don ko ale kuma Afrika don ale dona kasola ko nyuma idela munde kera minu fana yu bolo tige munde la nam wala mana erno labi oro bela jelena erno balale yodla ka nyogonye ka nam kasruka kuma dajira nam masagego ma khatibukunna munde auga konye tumami arawadatuna yusuf ni awe Yusuf nemen na Yusuf nyin yonya annahu sayyid tawa ere gumma qulina yala awye mileli suru adusugunna wa kadru awma qulina uko hasha seniabe alay malimuna awma dunya ali Yusuf ga ko jugo foila ya fam ka foko ibi bamaka ko Yusuf hamina nay ay kulsi don ta boya boda nunu nyi ongalo tiyaw nunu nyaajira ko chere la akira ni awnde ce amma somi foy surala amma kuma foy mi baajira ko ajara bilal ma'azallah idro aban nam qalat imratul aziz musoko nongo mako zaliqa alana sisangoni asasa li haqqu ciye jera ana ha dugoro aziz muso khitifir de angama anam fama ni aga barda ni wele ko gugma wele ko aziz de nam gamo ba nam asasa li haqqu ko ciye jera sisan ana ne de anyi ni nyonya nafsi kawaire kuma wa innahu ngadem zemin goko aba ni fini farla ko fe ko mana ko ne tay ngalone cien donde fini farla ko fe ne dunda ngalone de aleta de cien wa innahu wallahi yusufin wallahi lebe ole cien falawdo Allah
ɲumanya ka ɲi dɛ ɲumanya ka ɲi ko lahara ma se o tiɲɛtigi ka tiɲɛ dira ma ka mɛ diɲɛ la yan nɔ u kun ye nkalon da la ka jɛnɛya nkalon da la ka janfa nkalon da la da min y'o fɔ o da kelen de nani jɔ tuguni ko tiɲɛ yɛrɛ la n bagara ma jɔnkala n bagara ma de dɛ a ma ŋaniya jugu foyi tɛ kana ma kabini ala y'a di ma a ko bɛɛ bɔra ne de yɔrɔ ka tora ma nam Yusufu ko a ko o min y'o ye Yusufu bɛna kuma sa a kuma sɛgɛn ne ka taa Yusufu ma o ye anw ka faamuya cogo ye kuranɛ la parce que tuma dɔ la kuranɛ bɛ dayɛlɛ bɛɛ b'i ta fɔ a la bɛɛ b'i ka faamuya da la an karamɔgɔ dɔ bɛ yen ko Abdulhamid Kaske ale bɛ kɔrɔfɔ caya kosɛbɛ awɔ a bɛ kɔrɔfɔ caya kosɛbɛ yɛrɛ de ko anw b'a fɔ ko ninnu ye Yusufu ka kuma ye ko ale Yusufu tun bɛ réunion kɛ ne kan ko nin ye réunion kɛ ne kuma tɔ do ye Kaske ka kuma ka caya kosɛbɛ tafsirtigi wɛrɛw bɛ yen nɔ olu fana bɛ kuma n'a ye nin kuma cogo la awɔ mais anw ma faamu ten anw y'a faamu cogo min réunion kuma banna kuranɛ bɛ kisa ninnu tugu ɲɔgɔn na komi aw ye ala ka laada de cogo min kuranɛ kɔnɔ a b'i to kisa kɔnɔ dɔrɔn ko sɔnsɔrɔ fɔlɔ ka sɔrɔ ka tɛmɛ ni dɔ ye sisan nɔ réunion in ka laɲini fanba kun ye min ye dɔrɔn o de ye ka sɛbɛn sɔrɔ min b'a jira ko a ma don kaso la ka sɛbɛn sɔrɔ min b'a jira k'a fɔ ko a ma kojugu kɛ donc sisan o jaabi de sɔrɔla o jaabi sɔrɔlen kuma banna ale fan fɛ Yusufu ale ye kuma ta a nana jaabi fɔ Yusufu ye ko an ye réunion kɛ réunion jaabi kɛra nin de ye ala t'a yɛrɛ bila o bɛɛ détail la koyi e yɛrɛ de b'o to dafa naam Yusufu ko a ko baarili ɲinini yalasa Azizu min ye ne make ale n'a dɔn k'a fɔ ni Yusufu ne ma janfa a dunkew la ni dogo ye a dogolen ani k'a fɔ ala tɛ janfantiw ka dabali kanda janfantiw ka plan a tɛ sira sɔrɔ ala ka walijuw kan nam ne ma n yɛrɛ ko n bari ka bɔ cɛnɛniw ma bari adamaden ni ɲamaraba jugu dɔ ni kojugu ye nin bɛɛ Yusufu ka kuma de ye awɔ a bɛɛ Yusufu ka kuma de ye Zaliha ka kuma tɛ dɛ nam nin cogoyaw tɛ kelen nin bɛ mɔgɔ ɲamara ni kojugu ye nin dɔ fana bɛ kɛ lawama a bɛ ka a b'a a jalaki waati bɛɛ lajɛlen na mutmainnaw bɛ martabaw don nam ko ni min ni ne ma o tigilamɔgɔ hinɛ ne ma yafabaga do suturalibaga do hinɛbaga do masakɛ ko a ye na ma ni cɛ in ye n b'a yakala sili ɲini n yɛrɛ ka kɛ n yɛrɛ kelen bɛɛ ta ye nka nin ma ɲi fan wɛrɛ fɛ ni ne ka yɔrɔ tɛ maa min bɛ ni maa bɔ ni n gɛlɛya ɲɔgɔnna la ne ma n ka diɲɛ i la dɛ n bɛna kɛ n ka a tɔgɔ pɛrɛdanseli ka kɔsa ye nam kire nana a ko kuma ko ɲɛnabara masakɛ lamina a wulila awa ko kasaramɔgɔw ni se kun bɛ ne kun bɛ bɔ n'aw bɛ nka o se tɛ n ye donc a kɛra nabi ɲuman ye kaso in kɔnɔ ye o se tɛ n ye dɛ nka n kɔni bɛ min ɲɛ f'aw ye bɛɛ ka sabali fɛ k'i bɔ dɔw se diɲɛ ko jarabu to de hali yali mana jɔn i bɛ kaso la k'i to diɲɛ kɔnɔ bɛɛ bɛ kaso la bari diɲɛ ye limana jɔn ka kaso de naam tuma min n'a y'a kuma ɲɔgɔn ya a ko i k'a dɔn bi dɔ in na anw yɔrɔ e mɔgɔ basigilen ye danayaba de ye makin zumakana dawlabatigi ye yan danayama ye yan le an y'an bolo fayila kosɛbɛ o kumana a y'a sɛbɛn kaso bonda la a fɔ nin ye
awa ni mau bisse ko baw manni ni soyni ni ne nyana mo ko qabruwe jugu bi ele mala yande teru bi gorobo yande ay fini nyumawndo ni bi de famo ko ki yere suna ki cugo Allah ben doni o kañ tamami na do naga aya funya barani kañ masike ko koyla ni kañu may ako ni ne binake nam aya ko fani arabu kandi arabu kan ako ni binake ismail kañ ko fa do o kay ni abarani kañ ako ni ndum ako ni ne fawga kandi masake kungera abe kuma ni kambi wolo blay nga amani ngam flying don kera tomoto mana kuma ni kando yusuf bajabi ni okan ubayil makka flakanya abajabi ubayil marakanya abajabi mana il makango abajabi wala masake kabagora kamina yakonyula wala na chaman de bisratu su ko nana wala na chaman ba kono fiqi masala chaman bita akonna alika ka fuko kalibi duru qasamatu otara ali kono qasamatu kono tara ali kono barka sabuge nabila yaqub ay tamansieta dologi farabaliya ay dologi laje aso dologi faralende fiqi masala do bi tay orola baro eta manse de ga foko asruku madun tuma do la bara bi keno yi tumali rola tumali baratu siraw ibe jatimina ibe tamanse do soro meno mideme am masala min tara rola kacha ko sobe nam ogoyro la masakin akaba gora bismillah makin nam ruya anna al-malak anna al-malika qala li yusufa ahabbu an asma masake ko yusuma ne ba fe nganga sogo me ila danida ruya min ako masake ne binoke qala na'am ako mina nyifie ayu al-malku ya masake ra'aytu sabab baqaratin misi musawolo vlade sahabun husan utlone do ujele do uchekanyi ghayru ijafin upasalente kasafa laka anhunna kado ka bo sinanga balaka bo kodela inye koro fatala nasati'atun usu ubora kabo awa an bogola tasqabu aqlafihinna ani jila ubora kerefelala ikado ka fo usimaraw bi fa nonona bayna anta tanzuru ilayhi tuma gelenje inye jolembo la ibiko fle faqad ajabaka husnuhunna ka soro ka tiya ija izna daba nilun ko sinanga ja fawara ma'uhu aji sinanga doya wabara yabsu aga ja sinanga banga fakharaja min hamati min hamai mise muso wolo bla bora min hamai kama bo fina bijafin sa'asi pasale do shu yerekele do mulsaqat albutun wo baru puserele do mulsaqat albutun ukono baraw norole do laysa lahunna dir'un simbaratula wala khilafin akmana singma batula wala hunna anyabun nyumbula ani nyungma baw fa kafu anka fil ani tege faraw bula comme wulu tege faraw wa qaratim na nyefe sen woni nam ani nungala bula ka qaratim istibai comme waraw nungalaw faqtalata bis samai wulu de nyamina nitlo newnye faqtarasa olu ye tulonen nu mbela jelen dun iftirasi sabun comme na waraw be nyagon dun jogomi fa kulna duhumhinna uyu sogo dun ومزقنا جلودهن ko golo fara واتمنا إزامهن ka ukolo munyu ومسنا ka usembu mi فبينما أنت تنظر tamagalan jebi ka frelige تعجب ibika kaba ko ya كيف غلبهن yala nun ne nun ya galibu chogodi مهازل
akmana kasuru pasale do ثم لم يظهر فيهن ثمن kasuru tlunyama banga min yedunu gela ولا زيادة بعد jidili ma bango la fana بعد أكلهن udunengo وإذا سبوا سنبلات itara soro nyokun wolofla fana خضر ulu kene do وسبوا سنبلات ani nyokun wolofla أخر doberew ulu finyale do يابسات ujale do فيما بنت واحد abebe falenyoro kelena وروقهن سترا akmana ubela jelen gilibe duguma والماء فبينما ani أنت ji فبينما أنت تقول في نفسك kima kelen je ebe ga miri ikono أي شيء هذا هؤلاء ninye jumanye خضر سمرات nam سمرات nunun kene do udene do وهؤلاء سود يابسات nunun finyale do ujale do والمنب واحد ah والمنب واحد bebi falenyoro kelena أصولهن في الصراء bela jelella silibe bogola والماء ani ji إذ حبت ريح o yorobe fiendo sinanga ci ضربت أوراق اليابسات aye jalan mjirbulo ayolu sagi على قدر المسلمات kenen nunga فاستعلت فيهن نار tasma menena ula فاترقن ujenna خسر سجود nam فهذا ما رأيت أيها الملك abeja jenna ako iye minye masake ore fenye ثم انتهى بات مزؤورا akofe ekununa i jatigere فقال الملك masake go والله ما أقطعت فيها ako wallahi efle ka sogo fuka tugu nyona tugomi alika fote an kingilera nerema chen la ya futugomi odo فما شأن هذه رؤيا yala nin sogo inga konye bedi وإن كانت عجبا koro jumainde bala na sura kabagole do فما هي بأعجب مما a سمعت kabagole de kadme fenga niyomme kamela فما ترى من تعويل رؤياي yala ebe munde kamenne ka sogo facharnina أيها الصديق ya chin fula bay قال يوسف عليه السلام yusuf da kwama أرى أن تجمع طعاما agone ba ye ka dumunu faranyonga تزرع زرعا كثيرا ka senege penjama sene في هذه السنين nin sanu nungono المقصبة no nemaledo وتجعل ما يتعصر من ذلك الطعام min bisro kamino dumuni na iboke في خزائهن ekmana mangasangono بقصبة nam بقصبة minangono وسنبلة nam ani borew kono فإنه ay ba to a anyokala la ana nyukuna فإنه أبقى له bari o de ba to abime فيكون ذلك القصب o kala mbike والسنبل ani nyoku mbike علفا للدواب balowe bawme وتأمر الناس أن يدفعوا القميص ibe mo jakoya ka nyinu fe ku ka tlanye durnadi من زرعه tumandola jew konnana obi wajibe mo kan ni awire ko wajibe li o kanyi من زرعهن أيضا nam فيكفيك ذلك الطعام mana akabo beka ni mi senege gana ni hage awa no farlamyonga ni ala sonama obi iwasa kabo masaranga ko dumunima وما حولها ni minum ba gerefe ويأتيك الخلق من شائر نوال dambe umbina ima kabo fa bela jelefe ويجتمع عندك من كنوز والأموال igado na fulu bi faranyonga yoro ani soru chama ما لم يجتمع لأحد kemi madlika faranyonga masiye ka ko enye فقال الملك masagego من لي بهذا jonde benne ni ni وأن يجتمعه لي jonde benni be faranyonga ne ويبيعه لي nam ka ferenye ولا اجتمعت أهل مصر al ni misranga be faranyonga تاقوا ذلك ukuntina sego ke ولم يكونوا في أمنان nam ولم يكونوا في أمنان autige dana mago iri ala فقال يوسف yusuf go عند ذلك hukuma be nam bismillah إنك اليوم لدينا مكين أمين قال يوسف go اجعلني ega nege على قضاء الأرض dugolo mangasanga إني ne حفيظ ne dangali baye عليم ni donigelaynyi lam lam yusuf anyi mo deli
ɲɛmɔgɔ deli ni yɔrɔ n'a ɲɔgɔn la o tɛ baasi ye. naam a ko fɛn min ma kɛrɛnkɛrɛn i kan ko ka o deli ko o de man ɲi. n'o tɛ n'i y'a dɔn k'a fɔ i bɛ se ɲɛmɔgɔya kɔrɔ ka i sen dɔn campagne la ko bɛ bɛn. naam وكان بين ذلك القول naam وتواليه على قضاء سنة naam a ko de kosɔn a y'a ɲini ko k'ale bila baara la bari masakɛ kamana ganna ka fɔ yala ale bɛ mɔgɔ sɔrɔ cogo di a y'a jira a masakɛ la ko ne bɛ se a ko n bɛ se a y'a kɛ mandenw ka hinɛ de kama ani diinɛ joli de kama n'o tɛ ɲɛmɔgɔya kanu tɛ ni ɲɛmɔgɔya kanu kun don o kun t'a fɔ. naam وكذلك o cogoya in de la كنا an ye basigili kɛ يوسف yusufu ye في الأرض dugumakolo la يتبوأ yusufu bɛ sigi a bɛ jigin منها kabini misiran dugukolo la حيث yɔrɔ yɔrɔ n'o y'a ja kɔrɔn ni kasoladon tɛmɛnen ko ni kabako ye dɛ kɛnɛ feerela ye نصيب man من yuhajir fil ard yajid muraqaman kathira wa sa'a nam نصيب من ibn abbas ko ano tana لما انخرج سنة من يوم سؤال tuma min ni san kelen dafara kamina ka ɲɛmaya delin dɔnna دعاه الملك masakɛ y'a wele فتوجه a ye ɲɛsin فقلده بسيفه a y'a ka npamuru dulon a la وهلاه بخاتمه a y'a a masiri n'a ka bɔla nɛgɛ وودع له سريرا nam وودع له سريرا a ye a wa pale d'a ma من ذهب a wa kabini sanna مكلالا بدر nam مكلالا بدر na mamu kallalan ne na tugutugulen dɔ بدر ni lulen yaqute طوله 30 ذراعا nam a janya o ye ndongoɲo 30 ye وعرضه 10 أذراعا a bonya o ye ndongoɲo 10 ye وودع له 30 فرسخا a ye fataki 10 a ye 30 a y'o da ye 30 فرسا farsandi a ye so 10 d'a ma و60 so 30 sagi a ye so 30 d'a ma و60 معدبة ani dumuni min na n bi wɔɔrɔ وضرب له عليه هيلة من سبرق a ye kɔnpile d'a ma من سبرق kabini harire la وأمره b'a sɔrɔ a y'a sɔrɔ waramɛlen tɛ وأمره أن يخرج a y'a yamaruya kan ka bɔ فخرج متوجها a bɔra ɲɛsinbaga ye لونه كالسلب a yiri farikolo cɛ ka ɲi farikolo kere do bi komi n'a fɔ sanbeleni ووجهه كالقمر a ɲɛda o bi komi n'a fɔ kalo يرى ناظرا وجهه filɛlikɛla bɛ a yɛrɛ a ɲɛda ye فيه من شفاء لونه ale la kami a nɔniya cɛɲa la فانطلق حتى جلس على ذلك a السرير taara fa taara sigi على ذلك السرير o lin kan ودانت ليوسف الملوك i k'a dɔn masakɛw majigira a yusufu ye وودع الملوك الأكبر إليه ملكه masakɛba o ye nam وودع الملك الأكبر إليه ملكه o y'a ka fanga yɛrɛ d'a ma وأزل خدفير عما كان عليه a ye kɛsifeere jigin o jiginna ka o y'u bɔ baaradala n'a kun b'o la وجعل يوسف مكانه a yusufu bila nɔ la قال زمخشري zamakshari ko إن يوسف قال للملك a ko yusufu ko masakɛ ma أما شرير amma li فأنصر به ملكك ne b'i ka fanga kologiriya n'o ye وأما القاتم amma bɔla nege فأدبر به أمرك n b'i ka kow dilan n'o ye sabu n b'a kɛ n ka tanpo ye وأما التاج amma sarufugulan ye فليس من لباسي o tɛ ne ka sirilifani ye ولا لباس آبائي n faw ka sirilifani tɛ فقال له الملك a masakɛ ko a ma قد ودعته إجلالا a b'a ti ne y'a di i ma bonya de kama وإخرارا ani jɔnsɔnna de kama بفضلك
e ka fsontiyaye وكان الملك مصر قضاء كثيرة ago mangasa ngumbe misran fama bolo mangasa minun ga cha وسلم آل يوسف aya bela jelendi yusuf ma وسلم له سلطانه كله aya ga fanga bela jelendi akumana ama bela jele وجعل أمره وقضاءه aya ga kiri anaga konyarabo ayo bela jelenge نافذا حتى بملك ko ke latime fenye ale ka fanga yere mo bela jelena ثم هلك خدفير kasayin khadifiru insara عزيز مصر في تلك الليالي misran mfamai watu kono فزوج الملك ليوسف امرأة عزيز ako igado ka fuko nam ay aziz muso ayo di yusuf بعد هلاك afadu lego فلما دخل يوسف عليها tama ni yusuf donaga قال أليس هذا خيرا مما كنت ako yara ni mamfani fenyen ekumbi ko nyini wa قالت له أيها الصديق ako mago ya chenfalai لا تلمني فإني كنت امرأة ako حسناء ganan jalagi barne kera musode حسناء نائمة nam ngun cekanyi nemale kudo كما ترى nam akomina fa fura jogomi فكان صاحبي لا يأتي النساء ne jenyan garano mfuru musu furuge ale kun dese musoma وكنت كما جعلك نكرا وكنت كما جعلك الله komina fo ekera komi ala yike jogomi في حسنك nam niga chenyaye فغلبني نفسي ne ninyen kalebu فأسمك الله ala etanga قالوا فوجدها يوسف أزراء ko yusuf ya suruja afur ambugotigi da mafurire فأصابها aya nyini فولدت له ولدين ay cheman filawolo ay afarathim bun yusuf وميسي maisha bun yusuf وبنتا ni demuso واسمها رحمة wa iramati زوجة أيوب عليه السلام no ya yuba musoi kisibama وميسا هو جد يوسف بن نون nam yusha bun nun o mokede maisha فأقام في مصر الإبل ayit lenya sabati misra فأحبه الرجال kiu والنساء ya kanu ani muso فلما أطمعنا يوسف في ملكه ako twami ni yusuf ga fanga no sabatira bolo دبر في جميع الطعام ay labeninge dumunum bela jelena أحسن تدبير la jogo nyumana فبنى الحصون والبيوت الكثيرة ay songa sojo ani so minunga cha وجمع فيها طعام للسنين المجدبة ako ay dumuni labe ala sangele unye وأنفق المال ay nafulu dépasser بالمعروف ni nyumaye حتى خلت السنون المقصبة foka saumba minu nemaledo ودخلت السنون المجدبة ni saundo na lolu sanjala unye بحول وسدة udona ni fangaya dona ni geleaye ani abasiranye لم يرى الناس مثله mo mi nyonye وقيل إنه دبر في الطعام الملك ako dogo ku labeninge fama ga dumunina وحاشيته anaka jama كل يوم dongodo أكلة واحدة mana dumuni ko kelena ونصف النهار tle nam ونصف النهار tle tlanje mana miri wakati dumuni bike فلما دخل السند القاتم tumami ni sangele undona كان أول mafolo kera min kongo ye mimina كان الملك أول من masake kera mafolo ni kongo ye mimina فجاء نصف الليل kongo ye alimina sudugut lalego فنادى يا يوسف guya yusufu الجوع الجوع kongo bena فقال يوسف yusuf go هذا أوان القاتم inde sango gele wakati فهلك في السنة الأولى sanfolola min halakirawla من سنين القاتم kamini sangelewna فهلك من في aw halaka in falu bi nyefio kulluma tembela jelen chana sanfolola مقصبات فجعل أهل nuyo labe sa nemali ngono يبتاعون طعاما maw labana obedumuni sa من يوسف yusuf bolo فباءهم في السنة الأولى بالنقود ay feralikuma sanfolola بالنقود ni sanu ni bin qodi ni war jewe حتى لم يبقى بمصر درهم wali dorome gelem mato misra ble ولا دينار
dinare mato misran bile إلا أخذه منهم fo aga bela jele minula وباعهم في سنة الثاني sanfilana ay ferali kuma بالهلي والجواهر ni masiru ni fem valere mawe حتى لم يبقى بمصر في أيدي الناس nam fo foy matu misran mawbulo منهما شيء وباعهم في سنة الثالثة san sabana ay ferali kuma بالدواب ni bawmi والمواشي ni bawam misew والأنعام ani sogono bawm حتى لم تبقى دابة fali bawam matu ولا ماشية wala bawam misew لا احتوى عليها fo man ay maralika bela jelega وباعهم في سنة الرابعة sannan ay ferali kuma بالعبيد ni والجواري jonwe والجواري ani awa jomso حتى لم يبقى بأيدي الناس عبد ولا fo أمة jommato mawbulo mana jomso mato mawbulo فباعهم في سنة الخامسة sandurna ay ferali kuma بالدياء والآقار ni nago ni awa bitigu ni nago حتى أتى عليها كلها ko anana bela jelema ka be ban وباعهم في السنة السادسة san worona ay ferali kuma أولادهم nu dewi حتى استرقهم وباعهم في السنة السابعة ya faye anga charala horo woni feral tibende halli ko ngogo na jojo lingo ne awa wuna nu yere dama ko dumuni tima were fenne ay alete idna alna ma kido were dina dumnige nam حتى لم يبقى بمصر حر ولا هرة نعم. إلا ملكه nam alla bana ku be mara فصاروا جميعا عبيدا ليوسف ko عليه bela jele ma السلام. jigraye فقال أهل مصر misranga wo ما رأيناك اليوم ملوكا amma famaye ko mina ko bijugo ملكا أجل ولا أعظم من يوسف minga bon ni misram famaye فقال يوسف للملك yusuf go كيف رأيت صنع الله koy alaga bara ci ko jumayndila فيما قولني fenna na udinema كما ترى في هؤلاء hebe munde nununna قال الملك رأيي رأيك masage ko ne ga gilla ne ga gilla be gele ndi ko mi anga giden ونحن لك ka تباع fendi mo magat laga awa akona femina la ntoge nam قال إني أشهد الله وأشهد agonne be ala sharia au ka sharia أني قد أعقبت ka fogo ne u bela jelen ka horunya ube ورددت عليه الأملاك nyuka nafuru besage uma ولم يزل يوسف يدعو yusuf mawli يدعو abe masage wele ka tor islamiyama ويتلطف به abin noyanai حتى أسلم fa lamana ka do islamiyala هو وكثير من الناس analin jamagulu chaman do na islamiyala ومات في حياة يوسف malere fadra yusuf ka wadila وأما العزيز فلم يثبت إسلامه nam bismillah nam bismillah نصيب من ambe mawsoro li nyonya برحمتنا nangaine يشاء nanyu tilamo kanu nangaine ولا ندعو ande nyuman jelaw ka sarala bila ورجل الآخرة wallahi la raka baraji خيرا odi ka sani jina konna fembela jelenye الذين mawiye آمنوا ma minu liman yara وكانوا nukira يتقون. bisiralanye وجاء إخوة يوسف yusuf balmaw nana دخلوا rabbina na fa banyamin jele nam فدخلوا banullah yani we banullah bi awa banullah nam banul allah ya min be bala banullah khaf ya fam di fay minu fara nam wa dakhalu duna عليه yusuf balmaw nana dumuni nyinina فعرفهم udona yusuf ga فعرفهم yusuf balmaw ye yusuf ye balmaw don yusuf ya abalmaw don وهم kasara balmaw nunu منكرون ye don baluye له yusuf ye masuru ka don ya donna kari ولما ya donna kari koro ma don ko balmaw do abarande ne ka bogo ye we min fili kolongo no de fle masagala ana ga ciyana ga tamasi a cikan ya ne masu bolende ni ki cikan cikin joyi ba su raka yi me masaya dologi ma kana o de yu filama bari sirani be ma fili ma ga ciyan ma don o de asoro ana dimsan yi ciko ni makoro yi ciko difference de be na da ga yere misanin ciko na ga fulali ciko hukunga ga don nga ma so mola
nam ولما tumami جهزهم na yo labe بجهازهم ya kuma nyoni awarani kai قال akodi ay kawre fi ko mu nyaw siya ugana na balo yindila masake aw nga yoro ka jande ako kana udan san wiri we ala kan gisoma ansaya ako babo mi wa muraka na ana an fa yaqubai ala kan nabi madu ako aw da do mi adembe yawo ya ko ko demere ko babolo nga ko demere babolo na otewa ko demere babolo angu ye matan flade ala dogmani o sara ko kono ko de ngari aye katama bela jilenga nga o balma fani ba o be no ayo mina bolo utise ngalo ko ayala sa ba yere du sumano